Abu Safna Jara ko duga ko Bira arajo nura FM ye bi kononto ani nani tomi murumuru duro amela silke ni wati na ka bo jela koroji kunymani wodala wele sira 76 33 43 03 76 33 43 03 Abu Safna Jara obika wati ye amunya mbala muso awakanti ni wati na asole mana franci konala amma fanga kanti muso na ko anibara ko ani wulika jo Abu Safna Jara jendo komi tunga ko ati damedo ngasigata la muye tunga be dem e denyuma abo doni bali dem no be ni watina jamana foka ame dugo kala ka tunga jo bela awakante francia mafu akanti Abu Sirajanta ma amadabo munye fatri fola munne me bolo do me bona so mada na anga mapo swade bamako wula utewa munye samake sara swadu trawle munye samake sara swadu trawle dan robanye akumara swade bamako o konna la Abu Safna Jara ayra ka fa ko munye anga o conseil islamique du Mali no onyema baye Usman Sheriff Madani Haidara Abu Safna Jara ya bani asigata la kukuno ayok na fondila ku wele ku kude dore Abu Safna Jara wuli ka jobbele bele mun akera munye juma temne lama yo wuli ka jobbele bele mun ka juma temne akuna fondila wule ku kunye ka kiboda ka da munye alislam o kulukam oro kum kono la kibe na ka fako anga bele bele no de be Sheriff Usman Madani Haidara dan roba ya ira ka fako munye anga jamana marabagaw ku ka feran dabali bela jilen tige ku kana tulu ka ka tasuma ulade ne tulu na akara tasuma la Abu Safna Jara abika sababu ye ka tasuma ni ka sebe koron nyaga munye samake sara swadu trawle ayra ka fokomi o conseil islamique du Mali nyama ba Sheriff Usman Madani Haidara kunu no bena arabado mando vamru kolo kile kononto Abu Safna Jara akoni wele ke kanyeshi alislam bela jile umam la dala kula namanya ka foko alislam o be kena sigi Abu Safna Jara kena be sigi folo ka masa Allah taala kale tanu kale sebe koro barkada nale tanu na kale sebe koro barkada Abu Safna Jara jendra chebamu kan kamando be Muhammadu Rasulullah ko fo Abu Safna Jara ubesiri chairman ko kam ibn ay ka foko ulla dayin kunu munye Usman Madani Sheriff Haidara annaka jere jakulu uyo ulla dayin ku ulla time Abu Safna Jara o temanu ko faga boy munye Usman Madani Sheriff Haidara ayra ka foko abe fulitani nganyasi alislam bela jinema mama de sombi kono koro Abu Safna Jara juma temani enin ngata munye o conseil islamique du Mali kata le ka wele ko o jabi o sabga ayra ka foko munye adama den dobe faga dangar ke alislam ala munye Usman Madani Sheriff Haidara ayra ka foko abe fulitani nga alislam bela jinenu ku sekere mbora kata o conseil islamique du Mali kata le ka wele ko o jabi Abu Safna Jara ko abe fulitani ku bela jinenu ku sekere Usman Madani Sheriff Haidara dan roba ayra ka foko wuli ka joko o kunde dore alislam ya obusika demetugumna aka ja foko ta faramunya anga krasonu mai ngano de be Muhammadu Rasulullah ko fo Abu Safna Jara deme obusika ta anika alefena ku sekere tugumna Abu Safna Jara teme muye ya bani ayira ka korfo konala akomunya alislamaya ye dina ye muye dina mundo ya fa dina odo foka be dina ko ye alislamaya ye wasikata la munya alislamao ko ane dina bela jile ko amisiga signyon fe ka baro ko nuko o kenyon fe Usman Madani Sheriff Haidara ayira ka foko ni wati laban nun ko konala ayira ka foko munya alislamé dobe nanga mako may watra Abu Safna Jara munya may watra ibena ka foko imamundo sikata la munya korfo do ko ni o bora munya may watra da ko no korfo kira sababu ye ka ambalma kirchon ku sebe koro toro Abu Safna Jara ibena ka foko munya Usman Madani Sheriff Haidara ayira ka foko munya alislamaya Abu Safna Jara antita bi mashika ni bina an gwango sikata la ambe wuli ka an jodi ye ko alislamaya ko ayu odina ye ga ko munya ni korfo munna bora may watra da ko kanyashi alislam chrétien dinoma Abu Safna Jara munya Usman Madani Sheriff Haidara ka fola akoko abe ya fayini munya chrétien dina maw bela jile o fe ko ya fa munya alislamaya era tola Abu Safna Jara kuka yafa ko kuka abuluda Abu Safna Jara Usman Madani Sheriff Haidara ali bikunu akakoro fo konala ayira ka foko jere jakulumbe no be kuma munya alimamu tokola nanga mako imama sikata la ko ali o deuxième vice président Abu Safna Jara Usman Madani Sheriff yaira ka foko sagani wati bala dilena ibaye ka foko tondo mba ali akili ka la kunu kuraye o sabga ko afra kanga jamana ko la cité do ko beje fanga ko onyenyo anga jamana ko no be dina bala dilema sika ke anga jamana ko no me Usman Madani Sheriff Haidara ayira ka foko
ko wakati bala jelena kibina ka foko imamu ba ale akilla kunu okoye nga ka ba yini jamana marabako fe jamana metabulum na ko bi anga feren dabali bala jelen ka muye tuluye Abu Safna jira ko ngana ka tasuma la de na ka tasuma la ko abara ko abegeleya Usman Madani Sheriff Aidara ako kanga farati akilla ka sega ka kuraye Abu Safna jira ko anga farati ako ko miya anga jamana ko metabulum na ko bi on mago to dora la ko ben oko ma shi kana dango ni ka asago muye o conseil islamique du Mali nyama ba Abu Safna jira albi ako ka be wole bla muye chrétien ma ka be wole bla ambalma chrétien ma u y'a dɔn k'a fɔ ko alisilamiya ko ye diinɛ ye diinɛ mun na a tɛ bi maa kan abada donc ko a bɛ yafa ɲini kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma chrétien bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɔrɔfɔ mun na a bɔra Mayi Watara da kɔnɔ ka ɲɛsin u ma k'a bɛ yafa ɲini kɛ mun ye chrétien bɛɛ lajɛlen u ma k'u ka yafa mun ye diinɛ yɛrɛ kɔni o sababu la mun ye Usman Madani Sheriff Aidara Abu Safna jira kun kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ caman ko o fɔ Usman Madani Sheriff Aidara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye chrétien an bala an don min na ko bi siga t'a la o dusukun kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don o sababu kɛ mun ye waati laban in na a yira k'a fɔ ko chrétien ka ala bato so mun bɛ n'an ka ma ko église Abu Safna jira i bɛ na ye k'a fɔ ko bingali taara ka taa o dɔ sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye ka maninfin dɔw nin tora a la Usman Madani Sheriff Aidara a ko k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen o ma Usman Madani Sheriff Aidara il y'a bani mun ye au conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba tɛ wa Abu Safna jira kunu a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele minnu o kɛra jumadon ko a bɛ Mali lakanabaaw fo o sababu kɛ u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye lakana o bɛ se ka sabati kɛnɛ in kan cogo min na ko mun ye Mali lakanabaaw ko a bɛ foli ta ni kuku sɛgɛrɛ Abu Safna jira mun ye Usman Madani Sheriff Aidara hali bi a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a ko ko a bɛ hakilila jigin kɛ kura ye a ye kɔrɔfɔ in nin ka a ɲɛfɔ jumadon a ko an bɛ don min na ko bi mun ye CNT yɛrɛ kɔnɔna la ye Abu Safna jira ko a bɛ sigi a kan mun ye CNT o kɔnɔna la ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa si tɛ CNT kɔnɔna la mun bɛ kuma alisilamɛw tɔgɔ la mun ye Usman Madani Sheriff Aidara a ye nin kɔrɔfɔ ka a sɛlɛ ko a ye kɔrɔfɔ in k'a fɔ juma tɛmɛnen Abu Safna jira wa a bɛ kuma kɔrɔfɔ in kan bi fɛnɛ a ko mun ye CNT kɔnɔna ye ko maa si tɛ mun bɛ kuma alisilamɛw tɔgɔ la mun ye CNT kɔnɔna Abu Safna jira mun ye ONG musulman foyi tɛ Abu Safna jira mun ka maa bɛ n'o bɛ kuma alisilamɛw tɔgɔ la Usman Madani Sheriff Aidara hali bi a kumara dɛ Abu Safna jira a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi an ka jamana marabagaw kɔni ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan Abu Safna jira ko tulu k'u kana kɛ tasuma kɔni o la dɛ n'a kɛra tasuma la Abu Safna jira ko a b'a sɛbɛkɔrɔ ɲaga Usman Madani Sheriff Aidara a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye alisilamɛya Abu Safna jira ko siga t'a la ko min ye yafa diinɛ ko o don alisilamɛya diinɛ Abu Safna jira anw tɛ bin maa kan abada nka ni maa mun kɔni ni i binna kan siga t'a la ko an bɛ wuli k'an jɔ Usman Madani Sheriff Aidara a y'a jira k'a fɔ ko n'ale kɔni bɛ au conseil islamique du Mali ɲɛmaaya la Abu Safna jira an ka danganiya kan k'a fɔ ko min ye ɲaamin ko ye k'o tu don ko in na koyi wa a ko bɛɛ lajɛlen ko o bɛ sigi sen kan Usman Madani Sheriff Aidara a y'a jira k'a fɔ ko wagati bɛɛ lajɛlen k'i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ta ka ni ka alisilamɛw k'u sɛgɛrɛ ni gɛlɛya taara ka alisilamɛw sɛgɛrɛ Abu Safna jira kɔrɔfɔ mun n'o bɛ fɔ ko mun ye silamɛw k'u ka sabali ko silamɛw ko an ka dusu k'o fara ɲɔgɔn kan Usman Madani Sheriff y'a jira k'a fɔ Abu Safna jira k'o ye fɛn ye fɛn mun na a tɛna se ka continuer koyi fɛn mun n'o tɛna se ka laban o de kun kɔnɔna la k'a b'a ɲini mun ye jamana marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye tasuma tulu u kana kɛ tasuma la kunnafoni filɛ nin ye Abu Safna jira an y'a sama ka bɔ Suwade Bamako ale kɔnɔna la mun ye maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Samakɛ Sahara Suwadu Tarawele i bonya o b'a la bete an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di an ma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don a gosi mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛni pana Masire Jɔpu ale ka sɛbɛn don Masire ko di k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ général Elhaji Gamu ko di n y'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni a ye wele bila kura ye mun bɛ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka communauté ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu fana ye tamasɛku ye a ka jan ni surakaw don walasa i k'a dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan belebele ka se ka kɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛmɛ ka guwara k'a da nin kura ye min bɛ tali kɛ jamana a camancɛ bolo a ka jan ka taa a kɔrɔfɛ bolo la n'olu bɛ wele ko état islamique mɔɔw général Elhaji Gamu k'a ye wele da kura ye koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni lakanabaliya ye lakanabaliya min ni a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Gawo mara ani Menaka maraw kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamu kabini waati dɔ la Elhaji Gamu k'i k'a dɔn k'a fɔ a ye ci bila a ka communauté mɔɔw ma maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye surakaw ye maa minnu bɛ yen ni olu ye tamasɛku ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ni u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ dugumisɛnninw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ u k'u magwɛrɛ dugubaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Menaka ka taa bila Ansɔngow la kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu minnu ye dugubaw ye u ka fɛɛrɛ ni
ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u magɛrɛ ɲina k'a dɔn k'a fɔ k'u magɛrɛ dugubaw la ayiwa Elhaji Gamu ye nin kuma in fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ baara in a kɛra o kɛcogo la sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu tun bɛ cogodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu ye tamasɛkiw ye a ka jan minnu yɛrɛ ye surakaw ye ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ siya wɛrɛw ma minnu ni olu kɔni bɛ cogodaw la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ État islamique mɔgɔw saga ani waati n'u y'u ka wulikajɔ boloda a ka jan n'u y'u ka maafa walew boloda bi maa minnu magwɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o de ye i k'a dɔn k'a fɔ civiliw ye maa gansan dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ o civil minnu filɛ nin ye u ma gansan minnu filɛ nin ye u tɛ surasiye u ma a bɔn u ma a min olu de bɛ bunɛ saga ani waati u ni la u bɛ gɛlɛya ta k'a fɔ Elhaji Gamu kabini o waatiw la a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔ k'a boloda duguba minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye mɛnakaw ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka gɛrɛ olu la ka taa se Gawo ani Ansɔngoma baara in kɛmɛ o kɛcogo la sabula i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw u y'a jira k'a fɔ n'i taara o dugu kɔnɔ bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko déplacés i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛmɛ ka nin dugu kɔfɛta ninnu k'u sɛbɛn fa sabula i k'a dɔn k'a fɔ ni Gawo Kidali ka taa se Hakaja Mɛnaka ma ninnu bɛɛ lajɛlen fa mɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ dunanw na dunan minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni u bolilen bɛ kɛlɛ ɲɛ Hakaja État islamique mɔgɔw ka banbandiya walew Elhaji Gamu waati laban in na tun Gamu k'a fɔ Elhaji Gamu ko a kɛlen filɛ ka appel k'a lancer n'o ye ka ci bila i k'a dɔn k'a fɔ a ka communauté ma tuguni sabula i k'a dɔn k'a fɔ min ni État islamique mɔgɔw kosɛbɛ b'a fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kasa k'a tɛmɛ kɔnɔ 7 kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ saga ani waati min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ binganni walew la k'u bɛɛ k'a kɛ Elhaji Gamu a ko i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen ni aw bɛ tamasɛkiw la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ n'an ye surakadenw ye an m'a kɛ kɔrɔbɔrɔden ye an m'a kɛ maa o maa ye a ka jan an ka fara ɲɔgɔn an ka tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na État islamique mɔgɔw u b'a fɛ ka kɛlɛ min k'a dawuli kuwa an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se k'u kɛlɛ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamu a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a to dugu min na o de ye Tamarasɛki ye Tamarasɛki n y'a dɔn k'a fɔ o ye Algérie duguba dɔ ye kuma i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamu waati na i k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ a bɛ sigilen ni o yɔrɔw la kuma i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin wele k'a lase walasa i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ État islamique mɔgɔw u b'a kɛ na ni force min ye cogo min na an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka an guwa da u kɔ a la cogo min na a ka jan ka se ka u kɛlɛ k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ koyi min bɛ tali kɛ Elhaji Gamu la a ye kɔrɔfɔ caman fɔ koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Algérie denmisɛnw na ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Niger denmisɛnw ma ani Mali yɛrɛ denmisɛnw maa o maa bɛ yen k'u ye tamasɛkiden ye maa o maa bɛ yen k'u ye surakaden ye a ka jan kɔrɔbɔrɔ ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ siya wɛrɛw la maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni État islamique mɔgɔw walasa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka kɛlɛ kɛ u fɛ cogo min na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan wa k'i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila a yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka jan minɛnkow la ko a b'i n'a fɔ minɛn dɔw yɛrɛ bɛ sira la a ka jan ka fara i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamu bolo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamu a n'a ka kɛlɛkɛdenw olu bɛ jɛkulu min na ni o bɛ wele ko Gacha n y'a dɔn k'a fɔ o ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a bɛ Elhaji Gamu a cogoya la o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna kɛ u ye koyi a ka jan k'a fɔ dɛmɛ minnu ni olu bɛna bɔ Algérie dɛmɛ minnu ni olu bɛ bɔ Niger a ka jan k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ Mali yɛrɛ la walasa k'a dɔn k'a fɔ État islamique mɔgɔw u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Elhaji Gamu i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni ko an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ a bi ɲini ka tɔɔrɔ sa koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ Elhaji Gamu a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kabini k'a dɔn k'a fɔ processus de paix n'o ye tɛgɛnɔbilanw bɛ se ka kɛ sɛbɛnw na cogo min na Elhaji Gamu ko a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan jamana in kɔrɔ yanfɛ bolo ka taa se cɛmancɛ bolo ma i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila a bɛ se ka kɛ sɛbɛnw na cogo min na bɛɛ ni kɛlɛ bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka i k'a dɔn k'a fɔ ko o n'a ta o ta hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ État islamique mɔgɔw i k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ ka jisuma kɛ u koliji la i k'a dɔn k'a fɔ ko Elhaji Gamu ko ni saya tɛ u ma o kuma i k'a dɔn k'a fɔ toli a bɛ ale ma o de ye sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Gawo mara ta k'a lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tile fila baara bila la o kɛra Gawo mara kɔnɔna na k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko insécurité n'o ye lakanabaliya a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ dugu in kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Gawo ka taa bila Ansongo la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛ jɛkulu minnu bɛ o yɔrɔw la u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ anw ka faamaw fɛ marabaw i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan min bɛ lakana a bɛ se ka sabati jamana a kɔnɔ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ don o don ni maa dɔ ma fa maa dɔ bɛ taa minɛ cogo bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ma dogo don ka maaw fa
Masire Diop ale ka sɛbɛnw min ni an y'a bɔ indépendant kɔnɔ indépendant Masire Diop abu an bɛ foli ta ni ka asɛgɛrɛ o bɛ kɛ waati ye min ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don le du Mali maliden ɲɛkisɛ Abu Safunɛ Jara n bɛ bɔ ni ale ye mun ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de Adama Amadou Jara i balimakɛ a kumara Abu Safunɛ Jara a ko mun ye carte d'identité nationale a ko gɛlɛya an ka jamana kɔnɔna la ministre mun no o bɛ Dawuda Alde Mohamed no o bɛ ale ko fɔ Abu Safunɛ Jara ko kumana ko a kumara fiɲɛ fɛ wa mun ye Adama Amadou Jara ka bɔ le du Mali o kɔnɔna la Abu Safunɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre mun bɛ yen nin waati na n'o bɛ Dawuda Alde Mohamed no bɛ ale ko fɔ Abu Safunɛ Jara hali n'o y'a sɔrɔ ko mun ye nin carte d'identité nationale ko kuma mun na a bɛ sen na Abu Safunɛ Jara a bɛ fɛ ka misijugu ka a ta a gere ma nka a b'i n'a fɔ don min na ko bɛ taabolo min na Abu Safunɛ Jara ministre ka kɔrɔfɔ ani mun ka kɛ commissariat la Abu Safunɛ Jara ko kelen tɛ o de kun kɔnɔna mun ye fatirikɛ ba ye n'o bɛ Adama Amadou Jara Abu Safunɛ Jara n'o bɛ ale ko fɔ a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la ko carte d'identité nationale ko a gɛlɛya ko bɛ maa caman kan Abu Safunɛ Jara ni voyage ni i y'a bolo da ka sɔrɔ carte d'identité nationale ko o t'e kun Abu Safunɛ Jara yanni i bolo ka da carte d'identité nationale kan n'Ala ma farati mun ye voyage waati ko o bɛ tɛmɛ Abu Safunɛ Jara ko siga t'a la an bɛ don min na comme bi mun ye carte d'identité nationale ye a gɛlɛya ko a bɛ malidenw kan o de hukumu kɔnɔna la mun ye Adama Amadou Jara ka bɔ le du Mali o kɔnɔna la Abu Safunɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko dugujɛ ko 20 i y'a ye k'a fɔ ko dɔw de bɛ wuli k'a bɛ fayiri ka ɲɛ fɔlɔ dɔw bɛ wuli depuis 3 heures du matin Abu Safunɛ Jara ni ka taa carte d'identité nationale ni ka taa ɲini mun ye commissariat la Abu Safunɛ Jara ka taa fara mun ye gendarmerie kan ani sous-préfet a ka ja fo ka taa fara mun ye préfecture o kɔnɔna o kan nka Abu Safunɛ Jara a bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye a caman bɛ yen Abu Safunɛ Jara dugu bɛ jɛ k'u te k'u n'u dusukasilen Abu Safunɛ Jara u bɛ segin musow k'u bolo da o sabu kɛ mun ye carte d'identité nationale Abu Safunɛ Jara ko bolo ko a tɛ se ka da a kan carte d'identité nationale Abu Safunɛ Jara ko a bɛ ɲini ka na kɛ mun ye makan goya ko ye anw ka jamana o kɔnɔna o la o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ministre don a kun tɛmɛnen na ko mun ye ministre mun n'ale bɛ sécurité et de la protection civile kunna n'o bɛ Dawuda Alde Mohamed no o bɛ ale ko fɔ Abu Safunɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a ka vidéo dɔ kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ cari la mun ye an ka bɔlɔlɔ o sira fɛ vidéo mun kɔnɔna la mun ye ministre a b'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se k'a faamuya cogo si la k'a fɔ ko mun ye carte d'identité nationale ko o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔna la ministre y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se k'o faamu o de hukumu kɔnɔna la mun ye ministre a ye wele kɔni k'o bila mun ye polisilaka minnu bɛ yen nin waati na a ka ja fo ka taa fara mun ye gendarme kan Abu Safunɛ Jara an ka finitigilaka fɛn fɛn de bɛ yen nin waati na k'e de bɛ ka carte d'identité nationale Abu Safunɛ Jara k'a sɔngɔ k'a tɛmɛ 340 kan ministre y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ko o bɛna k'i nɔfɛ a tilala ka ɲini mun ye jamana kɔnɔdenw fɛ ko jamana kɔnɔdenw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan n'u ye maa o maa de ye ka dɔ fara mun ye carte d'identité nationale a sɔngɔ kan ka tɛmɛ 340 kan Abu Safunɛ Jara k'i ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o tigilamɔgɔ ni k'o sɛlɛ k'a kunnafoni ni k'a di mun ye jamana marabagaw ma o de hukumu kɔnɔna la Abu Safunɛ Jara mun ye Adama Amadou Jara ka bɔ le du Mali o kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko ministre filɛ ka nin kɔrɔfɔ mun ni ka a sɛlɛ ta Abu Safunɛ Jara ko kɔrɔfɔ in ko foyi ko o ma faamuya a la koyi siga t'a la foyi o ma faamu ministre ka kɔrɔfɔ in na ale bɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye carte d'identité nationale a bɛ k'a fɔ an ɲɛna ko a gɛlɛya ko a bɛ yen ko carte d'identité nationale ko a tɛ ka sɔrɔ commissariat kɔnɔna la a tɛ ka sɔrɔ mun ye gendarmerie kɔnɔna la sous préfecture Abu Safunɛ Jara ka taa fara mun ye sous préfet kan mun ale bɛ k'a yira na k'a fɔ ko a tigi a manque tɛ yen ko mun ye carte d'identité nationale ko a bɛ yen nka n'i taara commissariat ni gendarmerie ni sous préfet ni sous préfecture la Abu Safunɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko carte gɛlɛya ko a bɛ yen o fana jɔn de m'a faamu jɔn de m'a faamuya ou bien tiɲɛ jumɛn de ma fɔ malidenw ɲɛna a ko kan min bɛ ka fɔ ani mun ka kɛ terrain kan kelen don wa kelen tɛ kelen tɛ min bɛ ka fɔ ani min bɛ terrain kan kelen don wa c'est pas la même chose ayi o de hukumu kɔnɔna la mun ye Amadou Adama Jara Abu Safunɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko o kumana ko mun ye fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye ka carte d'identité nationale ko ka a gɛlɛya ta ka malidenw k'u sɛgɛrɛ nin waati in na carte d'identité nationale ko Abu Safunɛ Jara mun de kɛlen bɛ ka na a majɛ sisan nin waati in na a sɔrɔ yɔrɔ la Abu Safunɛ Jara ko nin ye fɛn ye fɛn mun n'a kɛlen bɛ ka malidenw k'u kamana gan o hukumu kɔnɔna la ko mun ye ministre mun na a kumara Abu Safunɛ Jara n'o bɛ Dawuda Alde Mohamed nin ko fɔ Abu Safunɛ Jara a kɔni ye kɔrɔfɔ mun ni k'a sɛlɛ kɔrɔfɔ in kɔni k'a y'a fɔ fiɲɛ de fɛ ka taa koyi o sabu kɛ fiɲɛ de taara ni kɔrɔfɔ in ye kɔrɔfɔ in maa t'a kun dɔn maa t'a dɔn a bɛna bɔ bolo ma kɔrɔfɔ in tɛ kurun kunna a tɛ kurun ju la kuma ɲɛna a banna koyi nafolo filɛ nin an y'a sɔmɔ ka bɔ le du Mali ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Adama Amadou Jara an b'a fɔ nin waati in na k'a jara n'Ala sɔnna bete a bɛna taa i k'a dɔn k'a fɔ ni taama ni o ma ban fɛn min bɛ tali kɛ bolo fila fifalen a tɛ ban dɛ a tɛ jɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako wula Yusufu Konate ale sɛbɛnni nɔ don a ko i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn
k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni o bɛ wele ko malien de l'extérieur ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ malien de l'extérieur et de l'intégration africaine ma i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen maliden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a kɔfɛla ma i k'a dɔn k'a fɔ olu ka ministre ni o cogoya ko Alimudu Aga Iliyen i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ commission dɔ ɲɛkɔrɔ a tun bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ commission min ni o bɛ CNT jɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a wele min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali busamisɛn caman na a ka ka o ta ka i k'a dɔn k'a fɔ ministre ka sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka maliden minnu ni olu bɛ jamana a kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ u ka lahala ye fɛn minnu ye olu ka se ka dɔn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin commission ba in na commission min ni a bɛ CNT jɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ u ye ministre u ye a wele a ka jan hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ wele tɛ wele min ni an b'a fɔ bɔgɔ jɛnnen ye nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigi ka kumaw la i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko échange d'idées n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ hakili falenfalenw ka se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ diɲɛ a kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u ka lahalaw ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ kuma ninnu tɛmɛna fɛn min kan i k'a dɔn k'a fɔ i da bɔra ka carte ninako gɛlɛya k'o min fɔ carte nationale gɛlɛya min fɔ maliden minnu bɛ kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ olu ka baara fanba bɛ kɛ ni carte nina ye gɛlɛya min bɛ maliden kɔfɛ maaw kan carte nina ko okumu kɔnɔna na o dɔn ministre fɛ koyi n'o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati na kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ Guinée équatoriale i k'a dɔn k'a fɔ ka se jamana a fan wɛrɛw ma diɲɛ fan wɛrɛw ma i k'a dɔn k'a fɔ ka olu fana dɔn min n'i k'a dɔn k'a fɔ musaka minnu ni olu kan ka taa maliden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana a kɔfɛla ma musaka minnu kan ka taa olu ka okumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu de tun ye ɲininkali bakuruba saba ye minnu ni olu taara ka ministre k'a sɛgɛrɛ ministre k'a dɔn k'a fɔ a ye jaabi caman di a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye ko ninnu da k'a lajɛ maliden minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ situation na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ en détresse n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yen ni olu ka i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ u ka jamana a kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ministre so ko a bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na a ka jan Mali gouvernement yɛrɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ kɔfɛ lafiya u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ o lafiya o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement kabini gouvernement min ni o bɛ an senkɔrɔ nin waati na olu bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu ni olu bɛ jamana kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka lafiya o sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ politique dɔ bɛ yen min ni a bɛ wele ko politique nationale de migration i k'a dɔn k'a fɔ u ni k'a dɔn k'a fɔ olu ye plan d'action dɔ tigɛ plan d'action in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu ni olu bɛ situation difficile kɔnɔ jamana a kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement bɛ soutien kɛ u ye n'o ye ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'aw sɛgɛrɛ ministre a ye nin kɔrɔfɔw fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ tali kɛ a ye nin fɔ i ye nin fɔ a ye nin fɔ kɛ est-ce que malidenw minnu bɛ kɔfɛ u tulo b'a la ayiwa an ka taa o tuma i k'a dɔn k'a fɔ minnu min bɛ tali kɛ hali bi ministre la a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maliden minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ kɔfɛ fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya ye jamana minnu sɔrɔ maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ min bɛ wele ko rapatrié i k'a dɔn k'a fɔ les rapatriés volontaires c'est-à-dire maa minnu bɛ yen ni u b'a fɛ ka na n'a ka di u ye ka na ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ko Mali faamaw bɛ fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan ka fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka u lana an ka jamana kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko janvier 2022 la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maliden 600 ani 115 i k'a dɔn k'a fɔ olu minnu kun bɛ situation difficile kɔnɔ ni o ye gɛlɛya ye ko Mali ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan ka taa se k'a dɔn k'a fɔ organisation min bɛ yen ni o bɛ wele ko organisation internationale pour la migration ko olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka taa se gouvernement ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka se kana an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'o bɔra yen i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu ni olu bɛ kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ Niger kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ dɔw fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ o waatiw la a bɛ taa i jɔ fɔ maa 1000 ɲɔgɔn la i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan olu fana bɛ se ka tɛmɛ kana Mali kɔnɔ yan cogo min na olu kɔni bɛ fɛɛrɛ tigɛ de la o a mɛnna u bɛ fɛɛrɛ in tigɛ dɛ ɲarɔ fɛɛrɛ kɔni fɛɛrɛ in tɛ ban u bolo a tɛ jɔ u la koyi u b'a tigɛ dɔrɔn Ala k'a ɲɛ ka d'a ma an ka taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ commission ɲɛkɔrɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye ka commission yɛrɛ maaw k'u sɛbɛn wasa o tuma i k'a dɔn k'a fɔ a ko kabini san 2021 na k'a daminɛ waati la ni o ye décembre kɔrɔ san 2021 waatiw ye i k'a dɔn k'a fɔ maliden fɛn o fɛn ni olu bɛ jamana kɔfɛ gɛlɛya bɛ u kan i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati min bɛ wele ko dɛmɛ ani dɛmɛ k'o bɛ ta k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Guinée équatoriale ta nin waati laban in na a bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔ
dɔɔnin bɛ yen sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ labɛn na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection ko la wa i k'a dɔn k'a fɔ o labɛnw bɛ sen na o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ u ka autorités ye sɛbɛn bila min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamaniden fɛn o fɛn ni u b'u ka jamana kɔnɔ a ka jan ka larawali k'a boloda larawali min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kalata sɛbɛnw bɛ se ka labɛn cogo min na o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ kalata yɛrɛ bɛ olu senkɔrɔ koyi a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 20 nata in a b'i n'a fɔ o y'u ka kalata don ye koyi i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra maliden minnu ni olu bɛ nin waati na i ka dɔn k'a fɔ malabo i ka dɔn k'a fɔ o na kɛ a fɔba ye maliden dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛna olu minɛna ko olu datugulen bɛ kaso la u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen la ka tigɛ a ka jan o maliden minnu ni olu datugulen bɛ a bɛ maa 100 ni maa 37 bɔ a ka ca n'o ye olu de ye maliden ye minnu ni olu datugulen bɛ kaso la nin waati na kabini octobre kalo tile 26 ka se fɔ bi ma wa i ka dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na koyi a ka jan o malidenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maliden minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ Malabo u bɛ Guinée équatoriale ka se jamana wɛrɛw ma u bɛ gɛlɛya la dɛ k'a fɔ ko u b'a fɛ ka na anw fɛ yan u bɛ gɛlɛya la yɛrɛ de k'a fɔ ko gouvernement na o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ koyi u k'a tigɛ kɔni a ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o kɛra sababu ye ka CNT maaw n'o ye commission nationale de la transition maaw ye CNT maaw k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka u sɛbɛn nimisi wasa Fasiri filɛ a ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ soit de Bamako kɔnɔ Yusuf Konate a Abu Safna Jara CNT maaw k'u wasara a bɛna mun f'i ɲɛna ni durunin a bɛ fara dɔ bolo kana siga la pewu a bɛ fara dɔ bolo dɛ a ka jɔyɔrɔ siga t'a la ka kɛ gouvernement maa ye ayi olu bɛ fɛɛrɛ tigɛ la waati bɛɛ n'i bɛ gouvernement kɔnɔ n'o tɛ an bɛ don min na ko bi Abu Safna Jara carte nin na ko kɛlen kɛra sababu ye ka maliden mun k'o ka baara tiɲɛ jamana in kɔ a ka ca a ka ca a ka ca a ka ca dɛ a ka ca wa mun ye maliden minnu filɛ gɛlɛya la bi Guinée équatoriale Abu Safna Jara a n'a dugu ɲɔgɔnna caman c'est-à-dire que b'a fɔ ko min ye c'est partout an ka ambassadeur kuma de bɛ se ka fɔ malidenw ɲɛna an ka ambassadeur minnu bɛ bila ka taa kɛ mun ye maliden minnu bɛ jamana wɛrɛ olu mana taa olu bɛ t'u ɲɛsin ko wɛrɛ de ma olu bɛ t'u ɲɛsin mun ye affaire dɔ ma business u bɛ ɲinɛ u yɛrɛ ka compatriotes kɔ aw taara maa minnu kama u bɛ ɲinɛ olu kɔ pewu u bɛ ɲinɛ olu kɔ business k'a ma sɔrɔ u bɛ yen de awɔ o maliyɛn minnu bɛ o dugu la bɛ yen de olu kama k'olu lafiya bɛɛ u kan ka u sɔrɔ nka n'u taara ka ban valise mana jigin ka ban ka mun ye k'u da mun ye dilanba in sanfɛ a b'u baara banna a banna minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ni olu bɛ anw fɛ yan u bɛ kɔlɔkɔlɔ lafiya la yan de lafiya da mun tɔɔrɔ bɛ jamana wɛrɛ den sɔrɔ anw fɛ o ti yan mais anw taw de tɔɔrɔlen bɛ jamana wɛrɛw la jamana marabagaw y'a lajɛ dɛ u k'a lajɛ dɛ kosɛbɛ Abu Safna Jara mun ye alimaɲare aw furumuso nin waati n'a sɔgɔlen na an b'a fɔ a ɲɛna ko a ɲare Espagne kɔnɔna la Abu Safna Jara challenger ne bɛ n bolo dɔ bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye ale tɔgɔ de Se Dumbiya a kumara Abu Safna Jara a ko an ka taa mun ye kɔlɔnjɛba hali bi ko tosira ye an ka an ka sɛbɛkɔrɔ guwan ko n'an taara mun ye kɔlɔnjɛba o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale faso o tɛ wa Abu Safna Jara ko kuma na ko jɔn de sirannen don an bɛ don min na ko bi mun ye Sadi ɲɛmaaba n'o bɛ docteur Umaru Mariko ko fɔ ko jɔn de sirannen don mun ye kɔlɔnjɛbakaw ka nin belebele o ɲɛ mun ye ɲininkali to min a sigira Fatirikɛ ba n'o bɛ Se Dumbiya n'o ba ale ko fɔ a ko a bɛ ni kana kalo damadɔ kɔni a b'o bɔ Abu Safna Jara maliden caman kɔni b'a kalama ko mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Abu Safna Jara Umaru tununa Umaru kɔni a ye ji kɛ budon na Umaru bɛ sanwa Umaru bɛ dugu maa ma kɛ Ala ye ka a dɔn Abu Safna Jara i bɛna ye k'a fɔ ko o n'a ta bɛɛ kibaruya y'a jira k'a fɔ ko mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a kɛlen bɛ ka suma k'o tigɛ ka bɔ nin waati na jamana marabagaw la k'o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dagabana peloton dɔ wulila garde nationale tɔgɔ la Abu Safna Jara ni ka taa u surutu mun ye kɔlɔnjɛba dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a faso o kɔnɔna la Abu Safna Jara ko kumana jɔn ka sira dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ɲɛ ɲininkali to min a sigira Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye bureau politique du parti Sadi Abu Safna Jara olu ka communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko mun ye novembre kalo tile fɔlɔ san 2022 ko i bɛna ye k'a fɔ ko nɛgɛ ɲɛ 15 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye ko min ye garde national du Mali ni a ɲɛmaayaba kun bɛ mun ye adjudant chef Mohamed Nana Ouattara Abu Safna Jara ko ale ni maa dɔ farala ɲɔgɔn kan ka taa surutu mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a faso la n'o bɛ kɔlɔnjɛba ko fɔ Abu Safna Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye adjudant chef mun ye Mohamed Nana Ouattara a n'a ka jɛden ninnu kɔni k'u surutulen Abu Safna Jara k'u kɔni ma a ɲɛɲini koyi Abu Safna Jara u surutulen k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sɛbɛnfura foyi k'u t'u bolo sɛbɛnfura mun n'o b'u yamaruya ka taa mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a faso la tan o sɛbɛnfura foyi ko o ma y'u bolo danganiya foyi t'u bolo fɛn mun n'o kɛra sababu ye ka taa nin baara in ka taa a kɛ o de kun kɔnɔ la
Abu Safna Jara bena ka foko wuli ka joko onana chaya kesiri ko onana chaya munye parti sadi uka munye tonde munu no be ko le bako fe Abu Safna Jara ulu na wuli ka joni kesiri ko bla singa ye ni ngale busa musa ni ko segere oro ko mun kono la kibina ka foko ni chede munu be no de be adjan chef Omar Adan Shafa munye Mohamed Nana Watara aleka jere jekulu Abu Safna Jara ibina ka foko Dr. Umar Margo duani mumbe no dembemba Margo Abu Safna Jara ku ye kabako ku yo da ofana kan gwe o sabuga yo jakuya Abu Safna Jara ka daw bela jeren ko yele Abu Safna Jara ko ye fatrika baye akoni ko inkele wati muna ibina ka foko munye parti sadi maw ye ni gali busamse nu ko bara ko obuluda munye JDP muno obe kolonje ba kaw fe aka ja fuka tabla munye commandant de la brigade territoriale de kolonje ba Abu Safna Jara ulu bela jere ya gira ka fo ko teni ko in kalama ko jone ni bara ko ke ulu te kibara fo ko ko odon ko ina Abu Safna Jara akara sababu ye muye sadi mawku akle dulu ko nka asiboro chari ko na ira ka fo ko ime tabulum na fo ko bi sata la na ira ka fo ko ateni ko nka kalama amena tanta da munye kiri buna ku o kena ko kam Abu Safna Jara oro kum ko na munye bureau politique du parti sadi ko ba ine muye jamana maraba ko fe ko feran da bali bela jelen ko sigi shinga bara munno odilo ndu no be terrorism kala no obo ko fo mu yella kana baliya ko kele fo ta fara mu yuruku ani dungo dugu fo ta fara dabalo fo so ngel lika Abu Safna Jara ko ga feren da bali bela jelenga ku nyashu o kala uma o sabu ko buga ni baram ke Abu Safna Jara ko ni ke bara bendaye ki bada wa ira ka fo ko munya alijam ira tara ni bara ko ke Abu Safna Jara ya chalon ka bo ajoro la o sabu ko munya parti sadi ashifina ka mununu be ko la ko fe o ya ira ka fo ku te fa kan ye anyala apada o ko ko la kibina ka fo ko ale ko nshudula bamako Patrick Baka Folando be sedu ya kufo sekudi Abu ayira ka fon nimbara munna taraka Dr. Umar Marko ka afaso ko sekreta Abu Safna Jara ko kuma na ko Dr. Umar Marko akele meka sunare tiya ka bojo nyela jamana marabaka ula akele meka jone bali sunama jamana marabaka ula siran ku nye fe jumane yen Dr. Umar Marko yen na foni flani anya soma ka bo munye challenger ale konala munye sedu mbia Abu Ale kalmtiye ibunya obala Pidi kero ka fo ami duwaw de ke Dr. Umar Marko ka do ka fo alaka anyuma sigi ami ka do ka fo amayo wo mi ngoro ka do ka fo nebe ntika du tela me mo ni sebe mi ni otu ko nouvelle horizon ka do ka fo ni Demba Conté ale ka sebe no ka do ka fo mi meta ke ka do ka fo douane malien na anyema ba ni we Amadou Konaté ka do ka fo ko dangoro ba ka do ka fo ba mo be kuma do fo ko akoni ale ni watina ni meta ke ka do ka fo bala ani kola che fa be ofura joro de la haula abo abe aywa marto e la clim abo we marto na do ko la ke marto da to ni furaje maine ay ne ko embulu dala marto ni balache ay men mo mfina ne do ani ngan ko embulu dala Abu Safna Jara marto ne be da do ko la kan sigara mu so warbe soro abe soro de aywa marto no ko be da do ko la anyado kan sigara abe soro tabaraka angata mi metalike kado ka fo Demba Conté la akui kado ka fo douane malien anyema ni wati na ni we l'inspecteur général Amadou Konaté kado ka fo ko wuli ka jo ko akeme ko bloda sabla kado ka fo ko jamani mako be min bi talike kado ka fo sefa war miliyari biolofla ani kusaba kado ka fo ko o kanka fere ni dabale bela jele ke o ka se ka salo to mina ni kalo ina awo novembre ande ama chama mo ko ro ka bani awo bito 10 awo pietay awo ala kado ka fo Amadou Konaté sababu la kado ka fo Amadou Konaté ni ale douane anyama ye ay kado ka fo ko dabe aye sunate aye sababu kado ka fo douane ale directeur général ba no ye inspecteur général Amadou Konaté kado ka fo ko akeme ka wuli ka jo ka boloda ni obe wuli ko mobilisation wala say kado ka fo recette ni oye soro ye kado ka fo abisi ka chaya tobina sabula kado ka fo ore sabula Amadou Konaté akeme ke kado ka fo akatama bereta ko tama bere mi kado ka fo ni aye bamako ayo onyema ya so ko ke kata kulikoro mi be talke kado ka fo kaila atara ni bela jelena wa mi be talke kado ka fo anga bamako mali marayoro nani na no ye seguye segunu go kado ka fo ko dagoro bay atara kata kado ka fo kata mi be talke biro la de douane mi ni ube kado ka fo segu kado ka fo onyemo kata olu fara mobiliser mi me talge kado ka fo Amadou Konaté ba ayajira ka fo mi me talge kado ka fo ni octobre kalo temenina kado ka fo ko douane ye wuli ka jo ka sebe boloda sabla kado ka fo miliyari biworo ani nani kado ka fo yo mine ko bla anga bugande kono octobre ma kado ka fo mi me talge nyemala akui nyebala ka fo namanya ka fo ko miliyari binani ani woro anzira ko salo ko bla anga bugande biworo ani nani anzira ko salo an ko
k'o bila an ka wagande kɔnɔ octobre la ko mais b'a yira k'a fɔ ko an tɛ se ka 77 k'o sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ o sababu de la Amadu Konate a kɛlen filɛ ka wuli ka jɔ k'o boloda i k'a dɔn k'a fɔ Kulukoro tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ Bamakɔ tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ ka taa se Kayima min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Segu la Amadu Konate k'a dɔn k'a fɔ a taara i k'a dɔn k'a fɔ o bureau la a ye i k'a dɔn k'a fɔ kununko arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 9 ma i k'a dɔn k'a fɔ 4e région kɔnɔ ni o ye Segu ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ Mopti la a ɲɛmaa fana tun bɛ yen Kucala douane ɲɛmaa tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Konate a ɲɛkɔrɔ Amadu Konate ko kɔrɔfɔ tɛ fila ye koyi Amadu Konate k'u ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wari a bɛ bɔ fan o fan fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ jamana mago bɛ 63 miliyari la miliyari 73 salo i k'a dɔn k'a fɔ novembre kalo laban in na walasa u ka se ka bila wagande kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a danganiyaw kan ka se ka ye aw bolo sabula i k'a dɔn k'a fɔ novembre octobre kalo tɛmɛnen na aw sera ka 64 minɛ o b'a yira u la k'a fɔ ko aw tɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan min ni a bɛ wele ko mobilisation i ka jɔ k'a sɛbɛ boloda min ni o bɛ wele ko contrôle o ye i k'a dɔn k'a fɔ larawaliw ka boloda a ka jan jateminɛw ka se ka sɛbɛ boloda wari a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ jamana an bɛ transition kɔnɔ dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ wari de kan ka mobiliser cogo bɛɛ lajɛlen na o tuma miliyari 73 i k'a dɔn k'a fɔ faso mago bɛ u la douane mago bɛ u la i k'a dɔn k'a fɔ fin de novembre kɔnɔ masiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ débat compté ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara a bɛ kɛ dɔ kɔ kan a bɛ kɛ o tɛ mun ye droit kuma ne Abu Safinɛ Jara mais u tɔ man jaw miliyari 73 ils ont mobilisé 64 milliards i b'a dɔn ni problème yɔrɔ min ye alors ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na i b'a dɔn gɛlɛya bɛ min parce que n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ka laɲini ye nin ye 73 milliards fo k'o sɔrɔ mun ye novembre kɔnɔ alors Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na n bɛna mun f'i ɲɛna a gɛlɛya bɛ ta ka commerçant ni sɛgɛrɛ est-ce que i bɛ ka fɛn commerçant ah bon moi parce que n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ commerçant minnu n'u bɛ taa mun ye balo ta mun ye jamana kɔ kan ka na n'a ye a fɛn minnu ta fɛn minnu ta jamana kɔ kan ka na n'a ye dans ce cas il faut pas que a ka se donc n'i y'a ye k'a fɔ ko mun ye a ko bɛ gɛlɛya n'a gɛlɛyara c'est-à-dire que i b'a ye k'a fɔ ko min ye fɛn caman ka sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ an ka jamana in kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o parce que waati tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ ko min ye commerçant tun bɛ fɛn min k'o dédouanement bɛɛ lajɛlen kɛ 100 u bɛ n'a feere k'a dédouanement n'a fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara i bɛ mun bɔ a tɛ tɛmɛ 100 kan donc n'olu nana sisan olu bɛ se ka feere 110 soit 120 o pas a gɛlɛya est-ce que a faamu population donc mais sisan dédouanement mun o bɛ ka kɛ sisan fɛn mun n'u tun b'o kɛ 100 Abu Safinɛ Jara o dédouanement nana yɛrɛ sɔrɔ 120 na o dédouanement nana yɛrɛ sɔrɔ 140 o bɛ kɛ sababu ye o fɛn kelen mun n'o tun bɛ ka feere nɔgɔya duguladenw ma Abu Safinɛ Jara a bɛ yɛlɛ ayiwa bien kura bɔ tɛ taa o yɔrɔ kɔ dɛ ni ne filɛ nin ye c'est pour cela i b'a dɔn fɛn caman bɛ ka yɛlɛ an ka jamana kɔnɔ u tɛ se k'a ɲɛfɔ dɔwɛrɛ tɛ nin don ayiwa bamananw ko ten ko bien kura bɔ tɛ taa o ye a tɛ woya kɔni kɔ dɛ o tuma an ka segin ni ko bɛɛ ye dɛ o de don quoi n'a fɔra ko sisan n'a fɔra 73 milliards Abu Safinɛ Jara douane yɛrɛ la ne baara yɛrɛ kɛra a ɲɛma hali commerçant tɛ tɔɔrɔ n'a kɛra a ɲɛma 73 milliards non u tɛ tɔɔrɔ commerçant tɛ tɔɔrɔ dɛ bon douane a dédouanement Abu Safinɛ Jara a bɛ to a nɔkɔrɔ la 73 milliards bɛ sɔrɔ ala k'an sago ka baara k'a ɲɛ n'ala sɔnna baara ɲɛna Abu Safinɛ Jara hali bi an bɛ taa Isu an ka taa sugu kɔnɔ wa an ka taa sugu la waati sera ayiwa an ka taa sugu kɔnɔ ka n'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka taa mun ye Bagineda o kɔnɔna la o sabu kɛ mun ye yen kɔnɔna terilakaw ko Sɛbɛkɔrɔ ka di ko Sɛbɛkɔrɔ kalalen ninnu fɔ an fɛ cɛw n'a kun ye datu ye an n'an da don la n'o bɔra mun ye Kodem ka communiqué fana bi yan an m'an da don la Isu an ka taa fan fɛ to ani naani tomi murumuru duuru laseli an b'o kɛ ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛda la wele sira o 76 33 43 03 nin waati na mun ye énergie Mali ye Abu Safinɛ Jara ale y'a deli k'o boloda kuran kɔni a tigɛlen don nin waati na ala ka hinɛ Gawusu Kalilu Berete kalakisɛ ɲɛnama ale ye Dakabara groupe sanga di Nura FM kan Nura FM ma Abu Safinɛ Jara nin waati na an ye taji k'a sɛbɛkɔrɔsiyɛla a kɔnɔ walasa mun ye kunnafoni tɔ limanaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na Abu an t'a bila dagiridi la sira ne bɛ bolo don bɛ bɔ ni a ye Abu Safinɛ Jara mun ye Dogo Fana Keita Dogo Fana Keita a kumara la sira ni o kɔnɔna la Abu a ko k'an ka taa Bagineda n'an taara Bagineda an bɛ don min na comme bi Bagineda maire kɔrɔ ani Abu Safinɛ Jara maire mun bɛ bi siga t'a la fo ka taa bila mun ye premier adjoint na n'o bɛ Jean Marie Kofɔ Dabu ye sunɔgɔ tu u ye o sabu kɛ mun ye envers mun bɛ n'a bɛ taari kɛ miliyari 4 na Abu Safinɛ Jara u to a sɛbɛkɔrɔ donnen don a kɔnɔna la mun ye Dugu Fana Keita
ako ame domina kom bi dugu jago muga anita Abu Safna Jara ibina e kafo ko munye commune irla de Bagneda Abu Safna Jara ko sigata la nu teni ngana ke champion eresa munye yuruku dungo jugu koni konna fe jamana en kono mere kunda Abu Safna Jara ko Bagneda mere ku beni ngana ke champion odo kum kono le ibina e kafo ko mere ko mo be no be Salia Jara ko fo Salia Jara Abu Safna Jara ale era bora ko nanu nyongonje ale bora kasubona atitime wati kan nga ame domina kom bi o Salia Jara kelen Abu Safna Jara ame domina kom bi suna ko nimba ye dafana ko otaye de sabka ni milliard nan go kuma mundo besina muye belebele ni sando be Salia Jara ko fo dam robba ko atoko ko abeni fana la fana temano ko foka boy Abu Safna Jara foka ta fara munye tumani Jara ibla jile kama ko vie ba ale fana maire koroye Abu Safna Jara ko fana to ko obeni na muye fatrika bay no de be dugu fana kita okufo Abu Safna Jara ko xame domina kom bi ko me dinga na ke lada ko munye jere je kudu kele okati i dabare munye sigida Abu Safna Jara sigida kan na fama feuna ko me dinga na ke lada ye anga jamana okonna la ngana jara Abu Safna Jara ko abi chefla ako munye bangdira konna la bi mu achama be dabu jo ko sno ko tuye o sabke be na ka foka be doni mun kama munye chef de poste vétérinaire de Bagneda no de Adama Dambele ka be doni mun kama tika taraka dale ka ko sabke ale kasila kai Abu Safna Jara tika taraka dale ka ame domina kom bi ale be ko nanu nyonga no be kasubo okofo ka be mana depo o taraka da ale kam ko sabke ko munye furuba wari ko abu ajo o sebe ko ngene mu Abu Safna Jara munye ni ko fole no be Adama Dambele ko fo akelente ko ibina ka foko ana jenyo chama ko obe a jenyo na ibina ka foko ma do fana be no be tumani Jara ko fo bela jilen kama ko vie ba ale ye munye Bagneda commune la de Bagneda o maire ko wa de député ko fana do munye kati o togola Abu Safna Jara o fana bolon ka ko boy munye maire mu fana be ni watina no be premier adjoint ko fo Bagneda era ko na no be Jamari da ko fo Abu Safna Jara afana to aso ko nyamine no aka ja foko ta fara munye maire ko ka no be Salia Jara ko fo no bela jile mayo o to ko be ni affaire milliard nan ko kuma Abu Safna Jara o to ko o bawla ani Mamadi be Abu Safna Jara ki bolo no ko ni yira ni sebaina seba munna be talika mu 2019 o konna la Abu Safna Jara ko sigata la ki signa ka fo ko wele ko ko abese ka bla ima Abu Safna Jara ko mu musaka ko abeti jo mu sefa war milliard nani nyona ula hukum kono la ibina ka fo kabi gudoni mun kama ni planting kono ko aduna ni man nun ko ni Abu Safna Jara dabu yesu na tu ye nu yuda Abu Safna Jara nyekele metugu nyekele o yelale o beke kono munye zo ko ni asiglo ni wole o ye Abu Safna Jara ame dom na kom sija ku ko krefe daw ku shebe ko roswa o ka kere ma shikana purkutu o do kum kono la Abu Safna Jara ki bina ka fo ame dom na kom bi kulente koy sabga munye miri barakala chama fana be Abu Safna Jara ko lu fana to shebe ko nyamini no koy na ben 4 milliards ko kuma no obo okufo achama to ko oba ala Abu Safna Jara ibena ka fo ko femu no kara sababu ye kan ko imbela jele ka achien ka atete kan ko imbela jele chien ka aida Bagneda kaula o de be mu ye fuseni dumiya ibena ka fo ko mu ye Bagneda ka deno wa association mu be nan ko ma association pour la protection et le développement de la filière bétail au Mali Abu Safna Jara mu ye fuseni dumiya ale yo onyemai ale de kara sababu ye munye ni ko bobu sika ka akalama to muna Abu Safna Jara munya fatrika baye o kum kono la ayida ka foni ko infla tabulum na kom bi Abu Safna Jara e ko nunun ku be sika kisi muye kasubo o mawa o sabka sika tala Abu Safna Jara angoni sikile mega kiri mo ko nunku umma ko nunku ina Abu Safna Jara ibena ka fo ko ni yebani organiser bele o sabga munya abeni na watini bo munya Bagneda o kono la sika tala munya morsele man ko o baro ko o buka buluda munya Senegal ko munya furo ko Abu Safna Jara o fireli o de buluda le no munya Bagneda o mara o kono la merfe ko sobe Abu Safna Jara muya fatrika bay akwa me domina kom bi muya jamana mana bako ka wulika joni chasiri chairman ko oke o sabke o kunya ya wati temono na coupe na délégation spéciale ko sigi meru kona la mere munumbe akaja ko gele ko ubu ko kona la o wolebe blawma muya Bagneda meri afla tabulum na nafoko bi Abu Safna Jara ku ka feren da balike ka délégation spéciale Abu Safna Jara ko la do muya jala ko roji Bagneda meri ko kona la Abu Safna Jara ko nata ko abeke baray Abu Safna Jara muya fatrika bay ayra ka fami domina kom bi transition nga feren dabali bala jele neke o sabke be na ka foko munya an maire chairman baby Abu Safna Jara ku ubura kasubo na muya liberté provisoire ko Abu ubulo wa Abu Safna ko la je ko na manya ka foko
spécial ko kuma u fele Abu Safna jira ko feran dabali bala jile tika senga gelabe meri munun konna la jamana en konna la délégation spéciale o be se ka do jona o sabga munye malidew an sigara Muhammad la Abu Safna jira ko ali jamana en troma kele ki ya sibo ko nyami amanda nyi abada ka fo ke ka sing kurai kana jamana kana amara kana sigida kana amara kana quartier kana amara na fana filani anya soma ka bomu ye la sirane o konna la munye dugu fana keita ale sobani gela ya Abu Ibunya obala aywa bidi ka do ka fo halibi mi ka do ka fo ne be mbolo la yani ngambolo do I ka do ka fo abi fo ko ni ya yite kuma fe ka soro nga che ka do ka fo I hagli be kamisala ni telke ka do ka fo macaroni na ka do ka fo I joake macaroni ni kono gwate fly bi macaroni abe o kono ante makle abo kono de ale te ban kono le journal Mali demain na ma fara malla aramude na be ban kono angata le journal Mali demain I ka do ka fo ako min ni obe wolo ko fin de l'opération Barkhane au Sahel ay ka do ka fo ko a annoncera no ye ka do ka fo opération Barkhane ko ni abane ka chika da kulunji ni metal ke ka do ka fo Sahel yere o mo ko I ka do ka fo ayira la ka fo ni ye Barkhane nda halaje I ka do ka fo abe fo mi ma sans victoire sans gloire eko sans victoire sans gloire eko opération Barkhane eko amake uye sabla kado afo Emmanuel Bakoro ni metal ke kado afo dusuma kasara ikado afo ani toro ikado afo abe okono ayre ko ni kado do temeno na ko mi metal ke kado afo ale re ni farafina jamani chow ikado afo farafina jamani mo ni nyanje eko atoti na to mi metal ke kado afo coopération woroye mi metal ke kado afo surase ko buna kunka kado afo ale re na singi isemo atora mi metal ke kado afo opération Barkhane kabini wati mina ikado afo malidon ngoni ya ye ka fo ko na kunte France la kawla mi be talge kado afo France la kawla malidon ngoni ye wuli kajo ka bolo da kerengere nyana ni wati labaina transition ngonna ikado afo an ngoni ye France la kawka ubla mi be talge kado afo France la kawla yu ka donu che ku bita Niger a Niger ka ko ande afe mi be talge kado afo wugadugu ka felala e olu fana ko yande o mai kado afo akeme kono gwan sabla kado afo Emmanuel Macron ikado afo dangoroba asebe kono gwame kuma ko ni ya takalaje bi ni ibe ka fo jamani fon be ni ulu be saheli kono ka do ka fo ko Emmanuel Macron ko afelende bi wa afelende shini o kuma ka do ka fo minga Emmanuel ko de ka do ka fo ka kuso kasa bela jele je ka do ka fo ka frafna ere ka bla pe wa ko o baro te sirode table ka do ka fo Emmanuel Macron a ere ya do ka fo ko dami wulile flenie ay ka do ka fo ni ale makuna jako anato arogoi table ka do ka fo do na tawla aba fe ka fere ni dabale bela jele tige aka je ka do ka fo dirigeant munu me frafina twala I ka do ka fo kata se mi me talge ka do ka fo organisation munu ni ulu ye organisation régionale ou ye ne ka do ka fo frafina twala ko ana fere ni dabale bela jele tige aka ja ka la mi me talge ka do ka fo la jerela no ye ka do ka fo réunion o ka ke wala se ka do ka fo nyanyo ka bolo da sa o mai ka do ka fo ulu ko na fere ni dabale bela jele tige ka lo wora ngono I ka do ka fo ka frafina ere ka bla o ya kumoi ka ke ali na ya bla sasa ali na ya bla 13h ale mirina ya bla ramude o ya kungo de abulu frafina ki ka do ka fo kubina ke aje na bore ka do ka fo coopération wore la ani nyanvo ni kowro ko na teme ani nyanje sa o mai ka do ka fo Emmanuel Macron a ki ka do ka fo ko digi dae dene sabla ka do ka fo chere la ka do ka fo frafina ko ku abba me alelo sabla ka do ka fo mali dongo ko ande envers anye mi nje kwa meta Niger ko fona ko ulu bora ka do ka fo ulu ko ute envers o mai ka do ka fo anjigi kuma Burkina be ko kan olu fana na kana coup d'état laba do ken wati la ni ma yira ka foko olu felende ko ay kadu ka foko olu jigi ko ni warolu te flaye ay kadu ka foko ale jigi asebe waru me ay kadu ka fo na manya ni ngosa ma na fere ni dabali bela jeli tige anga dirigeant no ye farafina nyemo ye ani kadu ka fo organisation munu me farafina twala ko ana sigi yere do ke shinya gele alu kuma kalo wora bi ko ale na ka koso ni kasa bela jeli che ka farafina ke ajoy o ya kunwe o kalo wora ko na abina fero fere tige ala kana nyaabula aywa o to kadu ka fo fasrifle Mali de demain a boro o kono kala wora ka jawo ala fero fere tige o kala wora kono Abu Safna tira atiya kono o ya kala ni ama Emmanuel Macron Abu Safna tira kono kwa dai kono kan danu angata munye Ousmane Konté ka wa France ale ne munye madame Kater Loveli Carle no nyona Loveli ni ale tokore du o Loveli ni madame Kater ale tena ke munye grand simoisa o ale Ousmane Konté tokore du awo aka jina mo ko nun kono Ousmane Konté ko kana to do kono blinde jo mabi so to ka don gonno ako gesta aka to ko bola ato
aka to bo ko alors aywa Abu Safna jira sirajanta mahali bi ameta radio Nura FM bi kono to anani to mi murumuru duru amela selike ka bo jela korji kunyumani wudala Abu Safna jira munye Dirisa Kuma no refina belebele je munye société madala Kuma e frère fils Abu Safna jira munye nyare konnal la nyare la munye belebele je sa munye Dirisa Kuma Abu Safna jira ame fulita nika asigere watina dangro banya be mo ko ma fa na ko akuma nouvelle horizon Abu ne be mbolo do me boni aye munye sabani kala yo otogo ye Seydou Konati Seydou akumara akoko munye anga jamana nkono kanyashi munye lakana balia onyo nyele jamana chamaja bolo fe akaja katabla a jamana ayra koronfian fanfe a parti mumbe nanga mako kodem no okofora abemunye ministry korai no de be usene amyo gindo aleka parti okofo Abu Safna jira uye aklina muta ko kanyashi munye lakana balia anyo nyele ndo munye jamana chamaja bolo fe akaja katabla munye jamana ayra koronfian fanfe munye kodem koninka aklina mungula bi abuko assise national do koninko okake siga fo bado ko obara ko kasigi singa o siga fo munno obeka sababu ye munye feran dabali ko obesika singa munye lakana obesika na tumuna fatrika baga fola no de be Seydou Konati ko fo akuko abe ninga na do ko ndama do koninko abobo Abu Safna jere na ka fo ko munye jamana chamacha bulo akaja ninga ta fara munye jamana yere akoron fe faka munye dina marfatugo akaja uira dama ukale ni nywana jara jakulu mumbe nanga mako munye État islamique de Grand Sahara EGSI alene groupe mumbe nanga ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans no be jesim ko fo Abu Safna jira ulu keleme ka mashara nga shoni ka sheba koroke talay laini to dore abela jile obe joro inila bu poshoni mayro inila munye ni yoro ko fole nunu okoni ula kanyashi obarema ibena ka fo ko munye parti politique mumbe nanga ma ko kodemu bara yira biga ke munye menaka omara okon lala o sabke ibena ka fo ko munye État islamique dans les Grands Sahara ani kata framunye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans Abu Safna jira obuka kelen chaman ka boloda munye menaka omara okonala oro kum konala munye usene amyo gino pulo aka parti mbe nanga mako kodem Abu Safna jira uyaira ka foko mamanya ka foko njera je kulu flaku karla nyona Abu Safna jira mamu folo no beka de guntigi sigata la ko yo population civile odeye ibena ka foko gelea ko de beta ka population civile ku usigare gelea meka sababu ye machama mi sigoro ko bla bana manya ka foko machama yi sigoro ko bla Abu Safna jira ko beka sababu ye mu balo ko gelea ko obena oro kum kono la munye parti kodema convergence pour le développement du Mali ni anyama yo usene amyo gino pulo Abu Safna jira uyaira ka foko lu jorna ko do bi oro kum kono la kunu no bena novembre ko le kono ndoma yo communiquer do kono ninka boka bi communiquer mun kono la ubayira ka foko munye parti convergence pour le développement du Mali no be kodem ko fo uyaira ka foko munye jamana abe tabulum na foko bi kerenga la munye turodi ko munye jamana chamancha bulo fe akaja katabla munye akoron fe fanfe uyaira ka foko fera mun be sega sigi senga ni watina Abu Safna jira ko anga siga fo belebele do ninku obulo da mali do ayira dama onu nyonga chala wala samunye geleamu no be gawo menaka moti bajangara aka jafu ko tabla mu duanzan kan o gelean ko akoni ko abise ka bantu ko muna o ko mun ko la munye parti no be ko dem ko fo ku bayini munye mali dem bela jelenke anga faranwanga anga ndishu ko kelenye Abu Safna jira ka ngani ko kelenye mu lakana baliamu no nyanyalo ni wati na munye anga jamana achama cha bulo ne akoran fe bulo fe lakana balian ko abise ka furanga botu ko muna anga jamana ko ga yira ka fo Abu Safna jira ko tike abada fo munye siga fo mumbe nanga ma assise national ko mali don ko anga siga fo belebele do ko bulda jona o siga fo Abu Safna jira ko be ka sababu ye ay da damon nyogon tila nay marashika batri an nyogon che ba be ka sababu ye mu lakana baliamu na anyonya lulu watina munya jamana akoron fa bolo na achama che bolo o fe menaka mara bajangara mara Abu Safna jira moti mu kata bla gaula an duansa mara la ko be ka sababu ye ninko o gelani ka afron ko sobe ko to ko be tablo no kompi Abu Safna jira ko akele me ko lu sobe ko joro na foni flani anya sama ka bon nouvelle horizon ale kono la munye Seydou Konati ale sebanigala ye Abu Ibunya Obala bete wati konistera mi yes assise national ko eble mais ni numbe fora assise national mi temena kono awo nimbe ba fo o pa fura mi be ni man na no wele État islamique il faut les mater do de kero la tesa assise national do make ko sai na ama nimbe ma fo akono o pa kele fura e kele ma do la oui ay bonnu data parce que e ba e ka fo gela rabi romna
menaka ko in a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara parce que ala kɔsani na yɛrɛ an ka diripa ɲɛmaba ale bɔra ka kunnafoni k'a yira c'est à dire que menaka yɔrɔ bi abu an bɛ se k'a fɔ ko min ye zone stratégique de don donc menaka o yɔrɔ de donc a ka di bɛɛ lajɛlen i ka se k'a sɔrɔ a ka di bɛɛ lajɛlen ka position ɲɛnama k'o sɔrɔ c'est le bastion de la rébellion voilà parce que n'i ye position ɲɛnama sɔrɔ yen i y'a jateminɛ k'a lajɛ rébellion fɛn fɛn dɔw bɛ daminɛ jamana in kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a tila bɛɛ lajɛlen daminɛ menaka de donc zone min don zone a nafa ka bon kosɛbɛ a zone ni mɔgɔ sera k'a sɔrɔ k'i installer Abu Safinɛ Jara a bɛ kɛ sababu ye mun ye bɛ position ɲɛnama k'o sɔrɔ o de kun kɔnɔna mun y'an ka armée yɛrɛ y'a yira k'a fɔ menaka kɔni tɛ yɔrɔ ye bi fɛn mun n'a kɛlen bɛ ka armée kɔni k'u kamana gan nka siga t'a la Abu Safinɛ Jara mun ye ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni wa ni Ala sɔnna ma siga t'a la mun ye lakana a bɛ na menaka kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma Abu Safinɛ Jara k'a fɔ waati a sera n'a taw ta bɛ foli ta i k'a dɔn k'a fɔ ka Zumana Jalo a n'a furumuso ni o ye Fatimi Danbele olu bɛ Sajola nin waati na an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara y'a fɔ cogo min na waati a sɛbɛkɔrɔ sira an bɛ kanuba ni dɛmɛba ani lamɛnnikɛla jɛkulu an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ